Bi ye lundi 7 août 2023. Est-ce que i y'a faamu? Bi ye lundi 7 août 2023. N balimaw, nouvelles bɛ yen, nouvelles bɛ yen. Ee, a b'a dɔn, nouvelle fɔlɔ fɔlɔ, a bɛ daminɛ Faransi. Air France, système de défense anti-aérien minnu sera Niger, Faransi siranna k'ale ka avion kana tɛmɛ Niger sankolo la. Air France ko k'a b'a ka vol suspend. O ye fɔlɔ ye. Filanan ye mun ye? A ye partage fanga bonya. Ministre de la Défense Sadio Kamara ani ministre d'État colonel Abdoulaye Maïga, balimaw, sera Niger dɛ. U sera Niger. U sera yen kun min na, n'i ye jamana ministre de la Défense ye, o ka taa jamana wɛrɛ la, n balimaw, a kan k'a dɔn ko nouvelle bɛ, ko labɛnw bɛ ka sabati. Burkina fɛnɛ, o délégation ɲɔgɔn équivalent, i b'a ye k'a fɔ olu ni Mali ta, u sera Niger. U sera Niger, u ni Niger autorités bɛ kuma la. U taara ci dɔw la, u bɛ ka labɛn dɔw sabati. N balimaw, olu ko o information, i b'a ye k'a fɔ olu bɛ sen na. A ye vidéo, a y'a partager. O tɛmɛnen kɔ, i b'a ye k'a fɔ a tɔgɔ CEDEAO, n balimaw, commencera ka reculer dɛ. CEDEAO ka ultimatum banna. CEDEAO bɛ fɛ ka délai kura di. CEDEAO reculer la, balimaw, kun caman ye CEDEAO reculer dɛ. Fɛn baden de kɛra min y'a to CEDEAO seginna a kɔ. N balimaw, CEDEAO, u ye fɛn ye, u ye fɛn ye, u ye kangarida kan mɛn, u ma deli ka min mɛn. Balimaw, Mali tɛ kulonkɛ la tuguni dɛ. Mali tɛ kulonkɛ la. O bɛ yen, titres ka ca. N bɛ fɛ a ka partage de augmenter, parce que u bɛ n ka vidéo signaler. N bɛna ale nouvelle duman minnu di aw ma, u tɛ fɛ a ka nouvelle duman sɔrɔ, u b'a signaler. A ye cœur caman bila, a ka j'aime caya, a ka partage fanga bonya. O tɛmɛnen kɔ, MINUSMA, n balimaw, MINUSMA taara, MINUSMA bɔra Ogossagou. Armée malienne bɛ ka relais ta ka monter en puissance. O senfɛ, attaque misɛnninw bɛ ka caya. Mais n balimaw, n bɛna attaque kun fɔ aw ye. Attaque misɛnninw bɛ ka caya, n bɛ k'a kun fɔ aw ye. CMA siranko jugu, Mali ye terroriste dɔw faga. CMA bɛ k'i kanto ko terroriste ninnu, ko non, k'olu y'olu ka mɔgɔw ye, ko armée malienne bɛ ka guerre déclarer ale la. Balimaw, walayi, titre ninnu ka di. Est ce que y'a faamu? CMA ko armée malienne, an y'u ka communiqué dɔ ye ko bɛ fɛ ka guerre déclarer olu la. Armée malienne ka guerre tɛ k'u la quoi, mais u bɛ laɲini min kɔ, u bɛ min kɔ, u bɛ a sɔrɔ. Aw k'a to dɔrɔn, aw calmer dɔrɔn. Balimaw, a kana dimi dɛ. A to MINUSMA ka dégager ba ninnu. An bɛ ɲɔgɔn ye bakolo siman kan. O murubaliya ni manamanako, a bɛ dabila Mali état la. Est ce que i y'a faamu? Donc i b'a ye k'a fɔ nin nouvelle damadɔw ninnu de bɛna développer sisan a balimakɛ ani aw denkɛ fɛ, n'o ye Amara Sila, juriste chercheur. A ye partage fanga bonya, a ka cœur caya, a ye j'aime, a ye o caya. Je veux le maximum de partage pour que k'a daminɛ, le temps que n ka tila n ka partenaire ni n dɛmɛbagaw foli la. Donc a ye partage, a y'a monter joona. Est ce que i y'a faamu? Balimaw, k'an ka serifukɛ fo, Cheikh Serif Tiyami Ayidara, kabako fura tigi. Ala ye serifukɛ sɔn kabako fura la, fura minnu n'a ka ɲi bana baden ma. Ala, an ye témoignage caman sɔrɔ, hépatite, est ce que i y'a faamu? An ye témoignage caman sɔrɔ, kaba min bɛ bɔ hadamaden na, ka témoignage caman sɔrɔ furudimi na. O b'a yira Cheikh Serif Tiyami Ayidara ka furaw wulibali don. A ka numéro ye 75 64 10 10, 75 64 10 10. Ni mɔgɔ min mago b'a la, n'i y'o kɔngɔ, i n'a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. O tɛmɛnen, k'an ka kutubu n'an ka waliw fo, n'o ye Sɛku Lasana Kanɛ belebele. A bɛ Segu, a ti taa, a ti mɔgɔ ci. Ko o ko n'a gɛlɛyara Maliko la, wuli bɛ kɛ ka kutubu sɛgɛrɛ. Ka Sɛki Sala fo, Kanjalo, ale de fa ye Segu Dawuda Kanjalo, fo yan fo Tubakura. Morikɛ ka kuma man ca. Donc ni mɔgɔ minnu mago b'a la, actuellement a bɛ déplacement na Abidjan, an b'a ka numéro d'u ma inbox la. Est ce que i y'a faamu? Donc en même temps, k'a yira mɔgɔw la, toujours an b'an ka sujet studio, an b'a projet la k'a dayɛlɛ. Est ce que i y'a faamu? Donc an bɛ ka dɛmɛ dɔw sɔrɔ, mais halisa a musaka bɛ dɔɔnin bɔ. Ni mɔgɔ o mɔgɔ sera k'an dɛmɛ a baara la pour que studio in, an bɛ se ka ban, an k'an ka émission kɛ studio kɔnɔna la, image ɲɛnama ni fɛnw, a ka bɔ sokɔnɔla la, a bɛ diya an ye. Pour que k'an dɛmɛ, i bɛ weleli kɛ numéro 77 Est-ce que i y'a faamu? 77 67 00 17, 77 67 00 17. Est-ce que i y'a faamu? Donc bref, n balimaw, an bɛ don an ka sujet kɔnɔna la san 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 san. An bɛ wagati min na, a b'a ye k'a fɔ Mali ministre de la Défense, ale ni Burkina ministre de la Défense ani délégation ba ani colonel Abdoulaye Maïga, colonel Sadio Kamara, balimaw, ani Burkina, i b'a ye k'a fɔ u fana ka ministre de la Défense ani délégation ba, u ye ɲɔgɔn wele ka bɛn programme dɔ kan, destination le Niger. A b'a dɔn, kunun Niger autorités u ye kangarida kɛ k'u y'u ka sankolo, u y'a interdit avion sugu bɛɛ la. Avion avion bɛ pan, avion avion bɛ tɛmɛ Niger sankolo la, ko n'a ma diya u ye, i ka avion, u bɛ a lajigin. Donc o de senfɛ, i b'a ye k'a fɔ Mali ni Burkina, les choses s'accélèrent. U y'u teliya ni mɔgɔw hakili b'a la, i b'a ye k'a fɔ Niger autorités nana Mali la, u taara Burkina. Donc sisan, Mali ni Burkina, olu taara Niger. Donc Mali ni Burkina ka tagali Niger, balima, a bɛ damadɔ kɔnɔna la fo a k'a faamu. A y'a kɛ to mɔgɔ Burkina bɛ f'u ka mɔgɔ minnu ma ko les commandos parachutistes, u ka unité min la plus aguerrie, u ka unité min n'a entraînelen don ka tɛmɛ unité bɛɛ kan, u ka unité min n'a ka farin, n'o ka commando parachutistes ye, n'o ka béret rouge ye, an'u ka arme lourde, an'u ka kɛlɛkɛminɛn cɛjugu ani drone TB2. Balimaw, depuis kunasini, u ka donna, a y'a kɛ to, est ce que i y'a faamu? Depuis kunasini, i b'a ye k'a fɔ olu ka convoi o donna Niger, destination, est ce que i y'a faamu? An bɛna an da don o la. O tɛmɛnen kɔ, i b'a ye, yan'o fana cɛ, lahawuta colonne de véhicules blindés maliens, Mali ka colonne de véhicules blindés a n'an ka force spéciale, n balimaw, olu caman, i b'a ye u tugu-tugulen bɛ ɲɔgɔn kan, u tugu-tugulen bɛ, a bɛɛ ye véhicule kura kura minnu ma deli ka utiliser. Balimaw, i b'a ye k'a fɔ k'olu fana donna Niger. Ko in bɔra tulonkɛ la dɛ, olu fana donna Niger. Donc o de senfɛ, plan d'opération, u kun tilala plan bɔli la. Sisan, n'i ye plan bɔ ani plan exécuté, olu ti kelen. Donc Sadio Kamara ni Burkina ministre de la Défense ani colonel Abdoulaye Maïga, olu sera Niger. An bɛ wagati min kɔnɔna la, u sera Niger. An ka sirasi cɛden minnu sera yen, Burkina sirasi cɛden minnu sera yen, balimaw, u bɛna taa kuma bila u la, u bɛna taa ɲɛf'u ye instruction, plan min n'u ye a diriger, plan min n'a coordonné don depuis la Russie. A b'a kalama, plan d'opération ka CEDEAO sɔrɔdasiw kɛlɛ ka Niger intervention kɛ. Mais révélation min ka plan tracera Poutine ka salon kɔnɔ, plan in bɛɛ tracera Russie kabiri k'u to yen. Kabiri don min na a bɛ fɔ ko coup d'état bɛ kɛ Niger, mɔgɔw tɛ min dɔn, i b'a ye k'a fɔ Assimi Goïta ni Ibrahima Traoré, u ye tête à tête kɛ avec Vladimir Poutine. U ye plus de une heure de temps kɛ, u bɛ tête à tête la avec Vladimir Poutine ka plan de riposte dɔn. Ni CEDEAO ko k'a bɛ bin, est ce que i y'a faamu, Niger kan, u bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ka plan de riposte min kɛ pour que ka CEDEAO sarasiw kɛlɛ, pour que CEDEAO sarasiw ani OTAN sarasiw, i b'a ye k'a fɔ u kana se ka don, u kana se ka sira sɔrɔ. Donc Sadio Kamara, i b'a ye k'a fɔ ani Burkina ministre de la Défense a n'a ka délégation ani colonel Abdoulaye Maïga, donc u nana pour que ka stratégie de guerre min n'u y'a bila sur place, stratégie de défense min ka Niger lakana, mɔgɔ kana se ka don, o stratégie de guerre n'o stratégie de défense, u nalen bɛ k'o plan bila en exécution. Kunasini, a b'a ye k'a fɔ Rusiw ka cargo belebeleba de jiginna. Est ce que i y'a faamu? U ka cargo jiginna, a falen bɛ u ka cargo min n'a tɔgɔ Antonov, a falen don kɛlɛkɛminɛn na, a falen don système de défense anti-aérien na, Pantsir b'o la, a falen don système de défense anti-aérien na. Est ce que i y'a faamu? A tɔgɔ bɔtɔ filɛ kɔnɔ, SAM S300 ani SAM S400. N balimaw, i b'a ye k'a fɔ ko ninnu bɛɛ jiginna Niger. Actuellement, i b'a ye k'a fɔ troupes ye progression daminɛ Niger bi. U taara Niger ani Nigeria frontière. N balimaw, u kana kɔrɔbɔ. N balimaw, tasuma bɛ yen, labɛn bɛ yen bi, a ka bon hakili ma. Niger ni Nigeria frontière, n balimaw, labɛn bɛ yen yɔrɔ la. Ni CEDEAO ko k'a bɛ don yen, n balimaw, a su mɔgɔ tɛ se k'a compter. Fo ka yanni diɲɛ wuli cɛ, u bɛ opération militaire, walahi, u b'a haramu, u bɛ opération militaire haramu n'u ko k'u bɛ don. Est ce que i y'a faamu? Niger ni Nigeria frontière, i b'a ye k'a fɔ déjà système de défense anti-aérien, bouclier anti-missile, o sera yen. Mali ka kɛlɛkɛcɛdenw sera yen, Burkina ka kɛlɛkɛcɛdenw sera yen. Niger ani Benin frontière, balimaw, détachement sera yen yɔrɔ fana la. E n balimaw, système de défense anti-aérien sera yen, avion sera yen, hélicoptère sera yen, drone TBD Bayraktar, olu sera yen. Ni CEDEAO ko k'u bɛ don yen, balimaw, bɛ ko ser'u la kabini Ala k'u da, u ma deli ka min ye. O tɛmɛnen kɔ tuguni, n balimaw, i b'a ye k'a fɔ Air France ni système de défense ninnu selen, Air France y'a yira k'a fɔ ko ale tɛ se ka tɛmɛ Mali sankolo la tuguni, ale tɛ se ka tɛmɛ Burkina sankolo la, a tɛ se ka tɛmɛ Nigeria sankolo la. Sisan ni jamana saba sankolo bɛɛ bɛ en état d'alerte maximale. Mali radariw bɛ baara la fan 14 bɛɛ la, Burkina radariw bɛ baara la fan 14 bɛɛ la, Niger, i b'a ye k'a fɔ olu radariw bɛ baara la fan 14 bɛɛ la. Nin jamana saba sankolo de bɛ en état d'alerte, ko hali ni kɔnɔ yera ka kɔnɔ lajigin. Balimaw, ja Air France u ka kegun. Est ce que i y'a faamu? Ja Air France ka kegun, parce que i b'a dɔn France tun bɛ fɛ ka plan jumɛn de kɛ? U tun bɛ fɛ k'u servir Air France de la ka espionnage kɛ. A ye nin kuma lamɛn ka ɲɛ dɛ. U tun bɛ fɛ k'u servir Air France la, n'olu tɛmɛna Mali kunna, o tɛmɛna Burkina kunna, o tɛmɛna Niger kunna, n balimaw, a tɛmɛtɔ caméra infrarouge b'a la, a tɛmɛtɔ, est ce que i y'a faamu, système de radar b'a la. N balimaw, u bɛ tɛmɛ dɔrɔn, Mali ka kɛlɛkɛcɛdenw, Burkina, Niger kɛlɛkɛcɛdenw, u regroupelen bɛ yɔrɔ min na, u tun b'a photo n'a image satellitaire ta k'a di CEDEAO ka état major ma. O de la kangari dara u ye, ko in tɛ gansan ye dɛ. O de la kangari dara u ye k'u bɛ fɛ k'o baara, c'est à dire Air France avion civil fɛn fɛn bɛ yen bi, ni Français ta don, ni Américains ta don, kangari dara avion civil bɛɛ ye k'u kana tɛmɛ Mali, Niger, Burkina sankolo. U y'a interdit a bɛɛ la. N balimaw, kɛlɛ in bɛ ka labɛn dɛ. An bɛ wagati min na, kɛlɛ bɛ ka préparer Mali ni Burkina, kɛlɛ bɛ ka préparer avec le Niger. N balimaw, kɛlɛ bɛ ka préparer. O de b'a to k'a fɔ Air France u ka vol annulé, a kana kun ɲini yɔrɔ jan dɛ, a kun filɛ nin ye. O de la a b'a ye k'a fɔ n bɛna révélation min k'a ye, la CEDEAO a reculé. Yɔrɔ ultimatum banna kunun tɛ dimanche, ultimatum banna. Sisan CEDEAO nana mun de fɔ? K'u bɛna dɔ fara ultimatum délai kan. Aw de ko ko ni dimanche tɛmɛna, k'a bɛ jahanama jigin ninnu kan. Comme u y'a ye Mali don, Mali labɛnnen, Mali équipélenba donna Niger, Burkina équipélenba donna Niger, CEDEAO ko ko non. Sisan i b'a dɔn u bɛ ka na mun fɔ? Ko moyen ko bɛ olu la fɔlɔ, o ye fɔlɔ ye. Ko filanan, ko nin intervention k'a bɛ labɛn de. Jee, ja ne tigɛra ninnu na. Olu ma deli o, c'est à dire yan'u kun k'a fɔ k'u bɛ intervention kɛ Niger la, olu kun kan ka réfléchir stratégie de guerre a bɛ élaborer cogo jumɛn na, stratégie militaire a bɛ élaborer cogo jumɛn na. Ja CEDEAO ma miiri nin si la. CEDEAO girinna k'i kanto ko dɔgɔkun kelen ko n'o tɛmɛna, k'u bɛ opération militaire kɛ. Ja an bɛ nin bɛɛ la, ja ja CEDEAO yɛrɛ plan t'u bolo, ja u ma labɛn yɛrɛ. Ja u ka état major ye tile 3 min kɛ, u ma se ka plan sɔrɔ. N balimaw, guerre tɛ labɛn kun, guerre tɛ labɛn kun fɛ dɛ. Spécialiste ba fɛn fɛn bɛ guerre dɔn, n balimaw, une guerre n'est jamais gagnée d'avance. I bɛ guerre labɛn papier kan, mais i bɛ se, i b'a ye k'a fɔ i bɛna confronter réalité wɛrɛ la. C'est la réalité du terrain qui commande. Olu tɛ terrain réalité dɔn. U taara u sigi papier la dɔrɔn. Bon, Sénégal, e bɛ na ni sarasi cɛ ye, Ivoire, e bɛ na ni sarasi cɛ ye, Nigéria, aw bɛ nin kɛ. Donc aw ka ni sarasi cɛw, n'olu donna dɔrɔn, o bɛ kɛ ko bannen ye. N balimaw, o fɛn tɛ dɛ. I b'a ye Amérique général dɔ ani France généraux dɔw, u ko ko plan min b'u bolo, k'u kana plan kɛ, ko n'u ye plan kɛ, k'u bɛ CEDEAO jamana dɔ armée ci. U ko ko plan min bɛ u bolo, ko n'u y'a plan exécuté, ko CEDEAO jamana dɔ bɛ ci. N t'a dɔn n'i y'a faamu, n balimaw. Donc la CEDEAO a été obligée de revoir son plan. U ko ko u bɛna sommet dɔ kɛ nin tile 2 in na, jeudi don. O sommet la, chef d'État bɛna sigi tuguni, n balimaw. C'est à dire ko chef d'État bɛna sigi tuguni ko ka décision ta ka ko in jateminɛ, alors que aw ko ko aw tilala ka décision na, ko chef d'État ye ordre ni feu vert sugu bɛɛ di. Ja ja foyi ma kɛ, ja baara foyi ma kɛ. Ja, est ce que i y'a faamu? Hali kɛlɛkɛcɛw, jamana min b'a fɔ ko n bɛ nin kɛlɛkɛcɛ hakɛ di, ja o si ma kɛ. Hali regroupement bɛ kɛ jamana minnu na, a b'a kalama ko ninnu ma se k'a kɛ. Sisan, c'est la France qui est en train de presser maintenant la CEDEAO k'u ka plan de guerre labɔ, ko plan de guerre k'u k'a labɔ, ja plan t'u bolo. Aa, n balimaw, ko in a gɛlɛyara, a gɛlɛyara fo ka fɔ a to ten. Est ce que i y'a faamu? Donc sisan, i b'a ye u bɛ ka mun de fɔ sisan? Ko nin intervention sugu, ko kalo 1 tɛ se k'a ɲɛ, k'a bɛ préparer kalo 2, kalo 3, kalo 4. Aw ni Ala cɛ, aw bɛ kalo 3 kɛ k'aw labɛn. O tuma danga de bɛ anw fɛnɛ kɔ, anw m'an sigi ka aw lajɛ kalo 3, kalo 4 kɔnɔna la. Balimaw, dans les coulisses, dɔw bɛ k'a fɔ ko Bazoum bɛ fɛ ka négociation kɛ ka démissionner. Intervention, i y'a ta kɔrɔn fɛ, intervention, i y'a ta tilebi fɛ, intervention, i y'a analyser sira o sira fɛ, a tɛ se ka kɛ. Intervention ni, c'est impossible. I y'a analyser sira o sira fɛ, n balimaw, a tɛ se ka kɛ. Surtout kunun, Niger ye kangari dɔ da ko CEDEAO jamana o jamana, ni mugujugu bɔra yen de en destination du Niger, ko CEDEAO jamana o jamana, olu man'u ka soldats di ou bien olu ka jamanaw u ka kɛ base ye, CEDEAO sɔrɔdasiw ka rassemblement bɛ kɛ base min na, Niger ko k'a b'a dugu kelen kelen bɛɛ attaquer, k'a bɛ bombe fili ka taa dugu kelen kelen bɛɛ la. N balimaw, o ye menace belebele ye dɛ. O b'a yira ko la capitale de Dakar peut être visée. Dakar capitale bɛ se ka, et Sénégal capitale Dakar, a bɛ se ka viser. O b'a yira k'a fɔ Côte d'Ivoire bɛ se, Abidjan bɛ se ka viser. Niger bɛ se ka Abidjan viser. O b'a yira Nigeria, Abuja bɛ se ka viser par les missiles de longue portée, n'a bɛ f'o ma missile balistique. Russiw ni min nana k'a di Niger ma. N balimaw, kɛlɛ tɛna kɛ Niger territoire dɔrɔn kan dɛ. Kɛlɛ in bɛ taa i yɛrɛ sɔrɔ Nigeria territoire kan, a b'i yɛrɛ sɔrɔ Sénégal territoire kan, a b'i yɛrɛ sɔrɔ Côte d'Ivoire territoire kan. O de la, n balimaw, Faransi, n tulo b'u ka général dɔ la, o bɛ k'a fɔ ko guerre in k'a intervention, ko c'est quasi impossible, ko intervention tɛ se ka k'a la, ko ni ko i bɛ intervention kɛ, ko su bɛ caya ni ɲɛnama ye, ko ni ko i bɛ intervention kɛ, ko jamana caman bɛ ci. An b'o fɛnɛ la, i b'a ye k'a fɔ Algérie fɛnɛ ye kangari da. Algérie ko ko n'u ye menace k'u mana intervention militaire kɛ, ko ni Sahel ɲagamina, ko jamana o jamana intervention kɛ, k'a t'a to a jamana si la, ko wa k'a tɛn'i sigi u ye Libi ci cogo min na, o kɔlɔlɔ ka don Algérie kan, k'a tɛn'i sigi k'u ka Niger ci, Niger kɔlɔlɔ o ka taa se Algérie ma, ko Algérie tɛna jɛn ni intervention si ye. Algérie armée dun, bi an bɛ wagati min na, Algérie armée ka girin ni CEDEAO bɛɛ ye, Algérie armée ka girin hali ni Faransi armée ye. Ni Algérie armée ma sɔn, balimaw, an solila, an ma taama, o b'a yira intervention in a tɛ se ka kɛ, ça n'a pas de chance vraiment d'aboutir. Est-ce que vous voyez? An b'o la fɛnɛ, an bɛ k'a ye attaques bɛ ka multiplier Mali kɔnɔna la. Balimaw, n bɛ min fɔ a ye, a ye nin lase, attaque bɛ ka kɛ localité min ma, a y'aw muɲu, garder un peu de patience. I b'a dɔn, a dabɔlen don a kama. Mali ye contingent ni renfort bila ka taa Niger. U bɛ ka nin attaque misɛnninw kɛ de pour que population aw ka wuli, aw k'a fɔ ko vraiment an bɛ ka taa Niger dɛmɛ, alors que an yɛrɛ ka jamana bɛ ka attaquer, alors que attaque misɛnninw de don. C'est vrai, dégâts dɔw bɛ se ka kɛ, mais fo an ka kelen de bila an kunna: Mali tɛ se ka libérer ni Niger ma libérer. Mali attaque, a bɛ ka attaque minnu ye, a bɛ ka kɛ village ninnu na. Ni Niger kɛlɛ banna, Niger kɛlɛ mana ban, a tɛ na attaque ye tuguni Mali kɔnɔna la. Ni attaque ninnu bɛɛ bɛ ka organiser à partir du Niger. N'i ye Niger dɛmɛ kɛlɛ la ka Niger sécuriser, i tɛ attaque kelen sɔrɔ Mali la, i tɛ attaque kelen sɔrɔ. A y'a kɛ to, mɔgɔw bɛ ka n wele. Ni Niger kɛlɛ banna, n'i ye attaque kelen sɔrɔ, Niger kɛlɛ mana ban, i tɛ attaque sɔrɔ Mali la, i tɛ attaque sɔrɔ, a tɔgɔ, Burkina. I b'a ye k'a fɔ sous région bɛna pacifier. Donc yɔrɔ minnu n'u attaquera, n balimaw, armée bɛ labɛn na dɛ. A bɛ armée kunkan mɛn nin tile 2 in na. Aw m'a ye, armée bɛ ka baara dɔ daminɛ. CMA mɔgɔw ye panique daminɛ. Armée ye lahawuta terroriste dɔw faga, CMA bɛ kule la ko armée bɛ k'ale ka position attaquer. Armée tɛ k'a ka position attaquer. Armée bɛ ka mɔgɔ mɔgɔ faga, État islamique mɔgɔw de don. O bɛ ka État islamique de ladon Niger pour que ka na Mali déstabiliser, ka na Burkina déstabiliser. O de la, intervention min bɛ ka kɛ Niger, nin ko in bɛ Mali yɛrɛ arranger hali ka tɛmɛ Niger kan. Mali stabilité bɛ dépend Niger la, Mali stabilité bɛ dépend Burkina la, i n'a fɔ Burkina stabilité bɛ dépend Niger la. Vice ni jamana ninnu, u tɛ se ka taa ɲɔgɔn kɔ de quoi, ils sont interdépendants. Fo mɔgɔw ka o de faamu. Donc balimaw, a y'aw hakili sigi, a k'aw jigi sigi. Ni Ala sɔnna, attaque minnu bɛ ka kɛ, bientôt solution bɛna sɔrɔ attaque ninnu bɛɛ la, ni Ala ni kira sɔnna. K'aw fo k'aw barikada. An bɛ vidéo bila. Salamu.